an kuma aw bisimila aw ka émission Mali kan n'o ye Star Show ye Mali kunnafoni TV sanfɛ an ka émission in dabolo bɛ mɔgɔ minnu dɔnnen don ani mɔgɔ minnu dɔnnen tɛ bi mɔgɔ min b'an bolo ale tɛ mɔgɔ dogolen ye n'o ye Zigiri Armé Soriga kalanden Armé de b'an bolo bi an ka jɛ ka Armé wele a ka na Armé. Kiti kɛ fɛn ye keti do dala ulu kuma na jalama kuma cɛbaw mana wili bɛ ko sori musolu mana wili bɛ ko sori kɔnsɛri kɛnɛw ka bɛ ko sori denwulu kɛnɛw ka bɛ ko sori furusiri kɛnɛ ka bɛ ko sori sori i ka Armé nana buye ala kanu kanu ma nɔgɔlen dɔ sori jakalale taramani de sori karijatu de sori ne sigira tuguni sori lezina amano cama mi kuma sori kola oti daramani de no karijatu de ni kuma na ja tigibi ja daramani de abi domin daminɛ waati min na o doni bi tɛ kelen ye sori ye tora jugulu kɛ sori ye wotorolu poussé k'a tɔnɔ di a woloba ma k'a ka balo sori ye cɛncɛnbɔlu kɛ a la sori ala i ka Armé jɔra i tɔgɔ la Armé sori ka Armé Armé sori ka Armé kanu mau bega ya fanema ne deme bau bega ya fanema kanu mau bega ya fa ala Armé jora utogola Armé sori ka Armé jara Armé i bisimila an ka plateau kɛnɛ kan sɔni an ka taa ɲɛfɛ an bɛ sira di mɛ k'i kanubagaw fo alhamdulillah mi bɛɛ lajɛlen fo kanubaga cɛ ni muso n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ tila ka aw yɛrɛ fo a ka kɔnɔnajɛlenya la kan kanu ka nafolo di yan nɔ ka tila k'an wele ka na plateau kan n b'o bonya barika d'aw ye ka musokɔrɔba ɲumanw fo du kɔnɔ ka cɛkɔrɔbaw fo donc n ka foli bɛ aw yɛrɛ fɔlɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka kanubagaw fo donc n bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso ka denmisɛn fara maakɔrɔba kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka fɔlikɛlaw fo ka caméramanw bɛɛ lajɛlen fo ok Madina oui miss ça va l'invité ira cholen bari ok d'accord Armé amna ɲininkaliw tɛ kun la donc n bɛ sira to dina bolo ok Armé n'a ma kɛ baasi ye an bɛ n'i ɲininka i ka dɔnkili tacogo fɛ quoi i donna dɔnkilida la waati minnu na ka se fo bi ma n'i bɛ se ka dɔ fɔ an ye olu kan bon alhamdulillah rabbil alamina bon an y'a daminɛ a mɛnna dɔɔni diɲɛ ko n'i ko ko i y'a daminɛ pour que don dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ala b'o d'i ma i bɛ lakodɔn waati min na an y'a daminɛ a mɛnna dɔɔni ok d'accord Armé an b'a dɔn mɔgɔw b'a i dɔn ni Armé de mais Armé yɛrɛ tɔgɔ n'a jamu ye jumɛn ye bon n tɔgɔ ye Haruna de Haruna Konare bon Armé o kɛra an ka gɛrɛnna tɔgɔ de surnom dɔ don bon donc finalement bɛɛ nana dɔn ni a ye bɛɛ ko Armé donc tɔgɔ yɛrɛ tununa Armé o bɔlen kɔfɛ e ka dɔnkilida i y'a sɔrɔ cogo di i donna la cogo di bon diɲɛ fɛn bɛɛ ye kanu de ye ne ye dɔnkilida in sɔrɔ kanu parce que n ye dɔnkili kanu quoi n ye dɔnkili kanu an bɛ taa fɔlikɛyɔrɔ la bon n ye n débrouille o la fo sisan alhamdulillah n bɛ ala fo k'a barika da kanubagaw caman sɔrɔla dɛmɛbagaw caman sɔrɔla n bɛ ala fo o ye ala tanu ye Armé donc an b'i ɲininka i ka dɔnkili kɔnɔnaw la i ye mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ladilikanw d'i ma dɔnkili kɔnɔnaw la
n'a fɔ k'i bila ka taa siraw kan dɔnkilida siraw kan ka taa fan yan fan kana ba yan fan i fa bɛ dɔnkili da ou bien n'a fɔ i ba bɛ dɔnkili da. Ok, alhamdulillah fana diyara n ye kosɛbɛ o diyara n ye kosɛbɛ Armé ne fa tɛ dɔnkili da ne ba tɛ dɔnkili da mɔgɔ foyi t'anw fɛ yen min bɛ dɔnkili da ne yɛrɛ de dɔnkili diyara ne yɛrɛ ye n y'a kanu k'a kɛ n'o tɛ n tɛ jeli n tɛ funɛ ye dɔnkilidala foyi t'anw ka so ne yɛrɛ de y'a kanu donc ala fana y'an dɛmɛ a kan alhamdulillah n bɛ ala fo. D'accord, donc e ka mɔgɔ si tɛ dɔnkili da. Non. Kanu de e bila ka dɔnkili da. Kanu de n bila la. D'accord, o diyara n ye. Armé an b'a mɛn sori ka armée sori ka armée o sɔrɔla cogo di. Ok, alhamdulillah o fana diyara n ye kosɛbɛ sori ne y'a kanu kosɛbɛ depuis a bɛ Kulukoro depuis sori ma muso yɛrɛ furu n y'a kanu depuis a ma yɛlɛma Bamakɔ yan wagati dɔw la an bɛ to ka taa nɔfɛ ni fɔli bɛ yen nɔ an bɛ taa ɲɛnajɛw kɛ yen nɔ an bɛ segin ka na donc ka n'a ka mariagew kɛ fo ka tila ka na denw sɔrɔ o kɔnɔna na donc n y'a kanu de quoi n y'a kanu. Ok, Armé o ka kuma ɲɛna o diyara n ye Armé mais i ni sori ka ɲɔgɔn dɔn kɛra ten i ni sori ma se ka dɔnkili foyi da ɲɔgɔn fɛ. Bon ne ka dɔnkili dɔ bɛ sori o kɛrɛkɛ o kɛra n ka morceau fɔlɔ n'ale de taara ɲɔgɔn fɛ studio la n ye dɔnkili in da ale yɛrɛ de a kɛrɛkɛ ni min man ɲi a b'a fɔ Armé a kɛ tan ni min man ɲi a b'a fɔ a kɛ tan tɔ a kɛra Luga fɛ yen o kɛra n ka morceau fɔlɔ la n jatigimuso dɔ bɛ Espagne Gogo Lagare n ye dɔnkili in da o de la donc sori y'a kɛrɛkɛ. An tɛ Armé bila ka a kanubagaw hakili jigin o misiri la dɔɔnin. Masa Ala kelen Ala gogo yo i ma ye foyi ma kanu ne bɔ Ala. Ne kanubaaw yo Ala ngo foyi ma kanu ne bɔ Ala. Foyi ma kanu ma wala i foyi ma kanu bɔ nafolo tɛ kanu sɔrɔ wala i foyi ma kanu bɔ sanu tɛ kanu sɔrɔ wala i foyi ma kanu bɔ fini tɛ kanu sɔrɔ wala i foyi ma kanu bɔ dugukolo tɛ kanu sɔrɔ wala i foyi ma kanu bɔ na tun ye wari ye Gogo ye wari ko jigi fa n ye na tun ye kanu ye lakare kanu wale jira na tun ye jigiya ye a kɛra jigiya ɲuman ye Armé ma a ye neni minɛ tɛ Kulubali don ɲɔgɔn na Faransi kɔnɔ a ye ne sɔn Bafulu la ko n kana tɔɔrɔ Warajɛ Kulubali de Fantanjare de a bololen bɛ n ye Faransi debi Ala kan da ne ni Gogo ma ɲɔgɔn ye ne ni Aminata Kulubali ma ɲɔgɔn ye mais u balolen bɛ n ye u ye jigi fa Armé ye ko ne ni tɔɔrɔ man kan. Warajɛ Kulubali de Fantanjare de a dalen bi Pari dugukolo kan Madamu Salifu téléphone min filɛ Armé bolo iPhone do ale de bɔ Paris ka di Armé ma ka tila ka iPhone di n ka jelikɛ ma Jeli Lamini Kuyate ne kasina Bafulu kɔ Faransi mina ta tɔ Faransi dugukolo kan a ko ne kan ka mun kɛ Armé sisan Gogo kama k'a ka Bafulu di Armé ma a ye Bafulu saga di ne ma ko ne ni tɔɔrɔ man kan Warajɛ Kulubali de a barika ye nafolo caman na Madamu Salifu a balolen bɛ n ye bari hali sisan
ay ba fulu kura sa kadi arime ma tuguni abarika kanuna waraje kulubali de ay fefe ka fantonye kaba be ka alakama ko ni ake manifunye ko no ma do ki kadi alama ko ala te nyuma ge jumaye Allah nebi kanuma ufo nebi kanuma ufo Allah gogo yo ima efo ima kanu nebo Allah ima efo ima kanu nebo Allah o jara kosebe fasa jara d'accord ina nyinga na bulu Armé aha ami domne ko bi morso jolle be ala mere bulu bon morso me mola ka chandon nakacha nakacha ndon jatu fasa dalimbala jatu fasa bala jatu fasa bala siranu fasa bala aw Armé aha ega domni dai kono nana anya me kibe zikiri ke konyo yoro la ale dengunu ke yoro la waaw alhamdulillah amoke ami mariage ke ami dîner ke ambe baptême ke ama beke furusiri ni fe ama beke alhamdulillah o be ko fet ko ni klala album ko nala sona mama barala ne ala ma basi foyge nala manga juan jirana ama barala nala sona ma laga benno ka amiin ok mais clipu bi bola clipu nye clip flage fla aw mais o clipu fla no donc simple dalen lo do wa ube jati mono fasada lu ga clipu do bon kelen sori fasa nye min da sisan kelen o yi flana ye nye jati muso min tano sisan français amnata donc flana ye ale ka clipu yi ya bon clipu to ko fe na la sona ma ala ko yirana Armé nam ega dongi dai kono nana ye toro ya jumeni soro ega dongi da kono nana ase gele ya kunda ok alhamdulillah jiyan baro bara ni ba ke ibi dekun sora konna na seni ka here so donc len konna na masaw koni magela foi do ala parce que ko jombe ni daga ne do ni ala yi kanu kibi ke femi ko di mais ka ke nafu ko mo ko ma ko karsa kana dongili da bitanto ko ni toro soro fanfala no ma toro soro fanfala arama de seni ka here soro e bi senga folo seni ka ini ka here ka nyogon kwa na boro de nguna ma de kun gele ma basoro akonnana jara Armé nam iga dong dan si san chabe sanjolo bon ngoni hakili to ubela mais ama me ko sebe chinere la fenfe san shegi we san tan nyona ko na ko nso ko nana o mame o mena darme o mame o mena darme nere febe na ko sanfla do sanfla o ka chando nu aka chan sanfla o san shegi ko no te cliché ya parce que sore rega dong la kachani oui ya sore ka maraji ken san jab son si fait sans chèque nous on a besoin encore d'accord donc Armé nam et ka donc gagne konna est-ce que bamanan dongili ibo fana da ka fara zigiri ka bon sisan zigiri yele manendo be keleno bamanan jaro sisan follow zigiri mi me da follow woni sisan tawtikele ya bon ni era wada sisan demo wera sa so nga foko kan zigiri la mo le ko tisi ni zigiri moderniser le ni o dawi wo fkite se na fara kan ata korole na sansa demo so yigene demo tulu feblum mais ne dina ma fuma korole na fa korole suga jume bon korole sisan na fara zigiri mo be shekene kala no me yore zigiri quoi on me minda be fuma ko madu dalaw zigiri moderniser voilà donc mais sisan zigiri ayele mana sisan quoi fola ko me da position mina munu mi ke wajulu ke yoro la sisan bita so ulle ko zigiri ye folo mais sisan ulu se ka ke ko yoro la sisan
waati tɛmɛna ko o se ka kɛ parce que olu fɔlɔ zigiri ninnu olu bɛ kɛ ni guitare ni flon de ouais bon sisan piano donna la batterie donna la guitare donna la a ka ca quoi gɔni donna na a ka ca trop fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ juduni ni guitare ni fɛn de tun bɛ kɛ ka kɛ donc o nana piano don a la guitare k'a la bon sisan a cayara sisan yɛrɛ bɛ jouer ni orchestre minnu ye sisan mais sisan i bɛ bamanan dɔnkili fana da ka fara kan bamanan dɔnkili ne bɛ se a bɛɛ la n se min na o ye jeli jari ye parce que n tɛ jeli bon bamanan jari kɔni m'o kɛ i bɛ bamanan dɔnkili da an y'a mɛn fana k'i bɛ se fɛn min fana ko ye jinɛ fasa ye k'i bɛ se o fana na kojugu ok alhamdulilayi rabbil alamina dɔnkili filɛ nin ye n'i bɛ dɔnkili la dɔnkiliw bɛ ɲɔgɔn suit ka taa de jeli dɔnkili misala ya mais fɔlɔ tun b'a kɔnɔ cogo min na sisan nin t'a kɔnɔ ten tɔ munna a ko cayara o dɔn fɔ an ye a kan quoi bon a ko cayara kojugu parce que bon bɛɛ donna la ko mana caya a tigi bɛ caya bon ko wɛrɛw fana b'a kɔnɔ fana min ka ca o bɛɛ se ka fɔ mais ne fɛ n'i bɛ ka jinɛ dɔnkili da o ni olu ta o bɛ fan kelen fɛ yan bon parce que i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ka dɔnkili da n'i ye jinɛ dɔnkili da i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛ bɛ tiɲɛ quoi bon i t'a sɔrɔ kɛnɛ bɛ tiɲɛ fana dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ o t'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ nin kɛ yɛrɛ o t'a dɔn k'i bɛ dɔnkili da kɛ o bɛɛ ye jinɛ fɔ non o b'a dɔn ko n bɛ dɔnkili b'a dɔn mais jinɛ dɔnkili kɔnɔ o t'a dɔn k'a fɔ ko n b'o milieu yɛrɛ kɔnɔ voilà mais o de kɛ n kun m'a kɛ fɔlɔ donc i y'a bila quoi non n m'a bila mais n ye caman bɔ a la n'o tɛ n m'a bila dɛ hali bi n'a ka bi ne y'a da sisan kaba a ma tiɲɛ an bɛ tila ka jinɛ dɔnkili da an bɛ fɛ k'i da don ka bamanan dɔnkili dɔw da an ye k'an lata segu ka na quoi segu awɔ a b'o show yɛrɛ de ɲininga da tujara de mozo segu da yo da mozo da tujara de mozo ye segu da yo ayo ɲininga da tujara de ɲininga segu da yo da mozo walide tige madenye segu mozo ti mami ve ona mozo tigi baro kame denti mami ve ona denti baro kame chati mami ve ona chetigi baro kam ali navoloti mami ve ona navolotigi gabaro kame dayo damozo walide tige madenye segu ayo nyininga walide tige madenye segu nganamu fantande mana fama kumabo koduma chinyeba magoyo ke uru kuma kele sogoy Allah nana arimena kumasira imana nyonya dukuna dofo korolego Onya dukuna dofo korolengo iye datigi mari koyo ayatonga donimvo kurukuro sori de ne kalande kune kana donimvo imana ye onya dukuna dofo
nabi bamanandenw yɔrɔ ɲini juru manga sumaya dɔɔni ni yɔrɔ bi bamanandenw wele Bɛlɛdugu ni Segu balansa ba naani balansa kɛmɛ naani balansa bi naani ni ka fara balansa naani ka fara balansa kɔkurunin kelen ka dugule bɛ taa yɔrɔ dɔ sango donna ɲɛtanci ala bi bamanandenw yɔrɔ ɲini bamanan matigiw taara min o tile banna Damɔzɔn tile banna o tile banna de Biton Kulubali tununa o tile banna Balige tununa o tile banna Ilgozu tununa bamanan ɲuman dara mɔlɔ mami mana fare tudu bamanan jaja fare kana fiye ni yɔrɔ bi bamanandenw yɔrɔ ɲini Bɛlɛdugu ni Jijɛni ni yɔrɔ bi bamanandenw yɔrɔ ɲini ni yɔrɔ bi bamanandenw wele bamanan mana fare kuma fɔ bamanan bana bamanan mana fare tudu bamanan bana ne bi bamanandenw yɔrɔ ɲini ne bi bamanandenw yɔrɔ ɲini o kama ne bamanandenw tɔgɔ fɔ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ miiri jigin ka belebele la Warajɛ Kulubali den na ka ne to kasi la waati min na ale de ne ɲɛji cɛ ko ne ni kasi manga k'a sɔn Bafulukura la soda ɲaare k'a ne sɔn iPhone na k'a ŋa jelikɛ sɔn iPhone na Warajɛ Kulubali den balalen bɛ Paris Madamu Salifu ne bamanandenw fɔ miiri bi jigin la barisa ka ɲumanya bɛ n kɔnɔ i mana ɲɛ o ɲɛ jugu na dɔ fɔ iye datigi mari ko a y'a to n ka dɔɔni fɔ Kulukɔrɔ sori den ne kalande ko ne kana dɔɔni fɔ Arrive nana arrive nana sa dɛ arrive nana sori ka arrive nana ne nana fɔ ye arrive nana fɔ ye yanu ka su o jara de ma ɲɛ ne ko di de ko diɲɛ sɔgɔmana caman ye ma ɲɛ ne ko di de ko diɲɛ mankan caman ye Dikolakaw ka ami joli kodiza Dikolakaw ka madine joli kodiza Sori chini ka zikiri arimi kodi manga chamaye manya ne kodi de kodi manga chamaye jara o jara ko madine tiɲɛ la su kɛra sa a y'an minnu tɛ bamanandenw ye an ye kɔrɔbɔrɔdenw mais an yɛrɛ b'a dɔn ko bamanan fɔli jara ok armée kanubagaw minnu sigilen don waati in na kɔni a kɔni b'a dɔn k'a fɔ zikiri armée k'a ye show de kɛ bi a ma ban fana dɛ a tɔ bɛ yen parce que an bɛna tila ka na jinɛ fasa de daminɛ a y'a ti mɛn sabali ko jinɛ den bɛɛ k'i pɛrɛ sabali jinɛ sabali armée n bɛ nin ɲininka kumakan wɛrɛ la n'a ma kɛ baasi ye e ni zikiri so de ka dɔɔni fo ka taa se bi ma a ye hɛrɛ de las'i ma wa ou bien n t'a dɔn n'a ye kɔlɔlɔ las'i ma alhamdulilayi rabbil alamina n bɛ ala fo k'a barikada ni mɔgɔ kanu hali n'a yɛrɛ ma fɛn bɔ a kunna ka d'i ma i bɛ taa sɔrɔ kanubaga dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka hɛrɛ k'i ye a ye dugukolo di yan nɔ n m'a fo k'a barikada n m'a kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen fana fo mɔgɔw ye n kanu a nɔfɛ ka hɛrɛ kɛ n ye a ka ca n tɛ se k'a bɛɛ fɔ n m'a yɛrɛ fana fo a ka hɛrɛw la a n'a ka jigiyaw la parce que mɔgɔ mɔgɔ kɛra i ma jigiya ye o ye belebeleba de ye o ye tiɲɛ armée e ka dɔnkilida kɔnɔna na an bɛ fɛ k'a dɔn i ka bamanan dɔnkili ani i ka zikiri ani i ka jinɛ fasa ye i mana dɔnkili jumɛn de la n'a ka di mɔgɔw ye ka dama tɛmɛ
Bon, ne mana fɛn fɛn da bɛɛ ka di mɔgɔw ye mais n ka zikiri de ka ca kosɛbɛ yɛrɛ de ya mɔgɔw ye n dɔn n'o ye kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw ye n kanu n'o ye kosɛbɛ o tɛ n'a fɔ k'a fɔ ko bon ko jinɛ dɔn la ko ne tun tɛ fɛn sɔrɔ a la n ye sanu sɔrɔ a la ka wari sɔrɔ a la ka fini sɔrɔ a la ka telefɔni sɔrɔ a la ka ca n tɛ se k'a bɛɛ fɔ u ye hɛrɛba de kɛ n walahi n tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban mais parce que Absa min ye ɲininkali pourquoi i bana ale yɔrɔ in tama alisa i bɛ k'a fɔ ko i bɛ dɔɔnin de k'a la mais fɔlɔ i tun bɛ min k'a la i t'o k'a la sisan non bon o ye min ye dɔrɔn parce que barajiw cogoya tɛ kelen ye quoi ne ka kɔɲɔnɛjɛ de ka ca kosɛbɛ bi ka tɛmɛ jinɛfɔli kan ya ne bɛ se ka kalo 2 kɛ yɛrɛ ne tɛ taa mɔgɔ jinɛfɔli yɔrɔ la b'o bɛɛ kɛ kɔɲɔw ni bon m'o bɛɛ kɛ kɔɲɔw ni fɛnw na hali n'a sɔrɔ ni n talen fo ni mɔgɔ min wele ni malima ɲɔgɔn don dɛ ou bien ni dɔnbaga kɔrɔkɔrɔba dɔ don n b'a faamu i n'a fɔ ni aw cɛ bɛ cogo min na ni aw ye ne wele karisa bon n bɛ fɛ i ka na nin na n bɛ se ka ta o la n'o tɛ k'a fɔ ko bon kuma fɔlɔ n b'a kɛ cogo min na t'a kɛ ten bilen awɔ non ma foyi kɛ n na alhamdulilah n bɛ ala fɔ fana n taara yɔrɔ la n ma taa yɔrɔ la o i t'a sɔrɔ kanubaga dɔw wari ci ne ma k'a sɔrɔ n ma taa yɔrɔ si awɔ o don gansan ala ma diɲɛ don o don da n bɛ ala fɔ k'a barika da a bɛ na n'a ka hɛrɛ kuraw de ye d'accord mais sisan i ka dɔnkilida kɔnɔna na e ni mɔgɔw ye fitirini kɛ mun tɛ i ni solita in ɲa bon fitirini kɛ non bon hakiliba t'o la sisan ni yɔrɔ la i n'a fɔ i ni zikiri dala ɲɔgɔn dɔw ka jɛ ka sɔn dilan ɲɔgɔn fɛ sɔn kɛ ni ɲɔgɔn ye quoi non o ma kɛ fɔlɔ o ma kɛ fɔlɔ a t'i kunkolo la fana k'a kɛ bon a bɛ n kunna k'a kɛ komi ko n'a kuma ma se ni kumana dɔrɔn i bɛna kuma dɔ fɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ko ka ca a bɛ se ka kɛ a don a bɛ se ka kɛ hali sini yɛrɛ a bɛ se ka kɛ mais a don ni dugu ma jɛ fɔlɔ mais a kɔni b'an ka projet la parce que toujours a ka d'an ni mɔgɔbaw ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka dɔ fara an ka dɔnta kan awɔ Armé naam e bɛ baara wɛrɛ kɛ mun tɛ dɔnkilida ya bon moment in na n bɛ zikirida ne kɔni hukumu kɔnɔna na n'a ye fanga sɔrɔ donc a bɛ butiki dayɛlɛ ou bien n'an sera ka fɛn wɛrɛ kɛ a b'an ka projet la n'Ala sɔnna. I donna zikirida la i ma projet foyi kɛ i n'a fɔ baara wɛrɛ kɛ i sen fɛ non projet foyi tɛ n bolo fɔlɔ zikirida in kɔ fɔlɔ donc a bɛ na kɔfɛ quoi non a tɛ se ka to tan o a tɛ se ka to tan n'Ala sɔnna ni wari sɔrɔla donc a ka d'an ye ka projet wɛrɛw kɛ min ni dɔnkilida tɛ kelen n'Ala sɔnna ma ni Ala y'an dɛmɛ mais Armé ka taa studio la k'a dɔnkili bɔ tɔɔrɔya b'a la ou bien degun b'a la degun b'a la dɛ studio kuma dɔw la an bɛ taa son dilan na an bɛ na fɔ 3 heures kuma dɔw la 3 heures 2 heures bon i bɛ taa son dilan mɔgɔ minnu ye parce que déjà k'i bɛ k'a da olu tɛ se k'a nafa dɔn kan mais mɔgɔ kelen kelenw b'a dɔn i ka don studio la ka taa son dilan dɔ ye sisan donc o tɛna kɛ fɛn sɛbɛlama ye quoi or que i b'a sɔrɔ i ye sɛgɛn min kɛ a la i yɛrɛ de b'o dɔn i ye financement min kɛ a la i yɛrɛ de b'o dɔn i ye tɔɔrɔ min kɛ i ye recherche min kɛ ka dɔnkili ɲini i b'a dɔn quoi mais i bɛ taa di dɔ ma dɔrɔn bon o tɛ a jate fɛ mais a bɛ n'a fɔ i b'a di dɔ ma o bɛ se ka koba dɔ k'i ye quoi parce que diɲɛ ko mɔgɔninfin mɔgɔw tɛ kelen ye mais min ni ɲininka yɔrɔ dɔ la jatigiw de b'a fɔ a ka t'u fasa da ou bien e yɛrɛ na i jatigi ko diya i bɛ wuli i yɛrɛ ma ka taa a fasa da studio la oui jatigiw b'a fɔ mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u da ka girin mais i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲumanya min kɛ e ye e yɛrɛ b'o calculer bon tiɲɛna karisa ka juru cayara ne na dɛ ne bɛna mun de k'a ye sisan a y'i dɔn ni fɛn min ye i fana se y'o de ye donc i se ye bonyamasegin min i bɛ t'o de k'a ye studio la hali n'a sɔrɔ ni e yɛrɛ de b'a wari sara i b'a wari sara mais n'i b'o kɛ i tɛ se ka taa fɔ a tigi karisa wari di an bɛna taa son dilan ye non n'o kɛra dɔrɔn o y'o bonya tiɲɛnen ye non bon ni min ko karisa n bɛ fɛ i ka son dilan ye i bɛ studio wari minɛ i bɛ taa son dilan donc n'i taara son d'a ma a tigi kan ka bonya min kɛ a b'o k'i ye o ye mɔgɔ min y'a f'i ye ko an bɛ n fasa da o bɛ studio wari di mais n'i yɛrɛ y'a b'i yɛrɛ hakili la voilà tigi ye bonya k'i ye a cayara kojugu e tɛna na se ka n'a sara foyi la a y'i dɔn ni baara min ye donc i bɛ se k'a sara n'o de ye i bɛ se ka don studio la i yɛrɛ b'a financer ka taa
a bala la k'a d'a ma quoi donc a ka ca Ala fɛ fana i b'a bala la a fana bɛ se ka balina ko dɔ k'e k'a sɔrɔ i ma sigi ni min ye donc i n'a fɔ sisan n'a y'a sɔn bɔ ka taa d'u ma u bɛ tila ka retour k'aw kan voilà parce que bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen nɔ e y'a tigi bonya de ka fɛn dɔ d'a ma ya donc a bɛna sigi fɛn min na bonya yɛrɛ hakili ma a karisa ye nin kɛ ne tan tɔ ne bɛna mun de k'a ye ou bien ne bɛna mun fɔ bon i b'a kɛ dɔw ye tellement a bɛ balo la o de kasi c'est à dire kɔfɛ tuguni tila ka i wele tuguni ka bonya dɔ k'i ye sutura la k'a sɔrɔ u b'a fɔ ko non karisa kana nin fɔ ne yɛrɛ de nin kɛ k'a kanu k'a kɛ tan tɔ mais n'a sisan an ka kɛ an ye musique ta k'o bonya n'aw bɛna clip kɛ a clip kɛ tɔ olu yɛrɛ de bɛ wari d'aw ma ka clip kɛ ou bien aw yɛrɛ de bɛ wari bɔ aw yɛrɛ kun ka clip ninnu kɛ bon clip u yɛrɛ de bɛ wari bɔ o kunna parce que e ye son kɛ a bɛna bonya min k'i ye o kɛra ka ban mais ne mago bɛ n ka n bɛ fɛ ka nin son in clip kɛ donc i b'a financer clip kan ka kɛ min na donc a b'o ɲɛf'i ɲɛna fini minnu kan ka don n'i y'a dɔn i bɛ se k'a tigi dɛmɛ n'a ye cogo min na dɔrɔn donc n'i bɛ clip kɛ i b'a fɔ a ɲɛna de oui a bɛ fɔ a ɲɛna bon n'a ka di i yɛrɛ fana n'i ko k'i t'a fɔ a ye k'i bɛ se k'a kɛ n'i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ i m'a fɔ i bɛ se k'o fana kɛ k'i sigi k'o fana kɔ lajɛ tuguni ni i kɛlen ka 1000 di dɔw kungo la i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ se ka 2000 d'i ma wa a tigi bɛ se ka 3000 d'i ma quoi i b'o dɔn ko ye jateminɛ de ye sisan dɔnkilida ka taa studio la ka dɔnkili bɔ ani ka taa fɔlikɛyɔrɔ la ka dɔnkili da différence jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nafa jumɛn de bɛ a fila la a tigi ye ɲumanya min kɛ i bɛ jɔ de k'o fɔ mais ani i bɛ k'a da chaîne sanfɛ o tɛ kelen ye quoi chaîne sanfɛ i bɛ se ka kuma dɔw fɔ ten tɔ ka tɛmɛ ten mais studio la o se ka kɛ dɛ studio la f'i k'a kɛrɛnkɛrɛn de nin kuma est-ce que ne ye nin kuma fɔ ni ne nin mɛnna est-ce que a tɛ kɛ malo ye ou bien ni nin kuma fɔ tantɔ kɔfɛ tuguni est-ce que lagosi dɔ o b'a sɔrɔ a dilanna ka ban a se ka bɔ yen tuguni quoi donc o man ka girin girin i b'a dilan i fɛrɛ ma kɔngɔ la i bɛ se ka kuma dɔ fɔ ten dɔrɔn ka tɛmɛ mɛ nin ɲininka ɲininkali wɛrɛ la a cayara dɛ mɛ nin ɲininka mun na o tuma an b'a la aw ka dɔnkilida taabolo nin fɛ ka na kɔnɔna la sisan ka degun jumɛnw b'a kɔnɔna na dɔnkilida kɔnɔna i n'a fɔ cogo jumɛn na sisan e tɛ zigiri de da zigiri ni bamanan dɔnkili yɔrɔ tɛ kelen bon sisan o bɛɛ ye kelen sisan parce que zigidalaw an tɛ zigiri da bilen an bɛɛ kelen don bamanan jariw ye bon i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen voilà i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen zigiri ka d'o ye dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko bon ne ta kɛ nin ye quoi yɔrɔ kɔni b'a dɔn se k'a fɔ k'i bɛna kelen fɔ o la a donni bɛ ɲɔgɔn na de quoi a faamuna Armé émission bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma alhamdulilah projet jumɛn de bɛ e bolo nin wagati ninnu na projet alhamdulilah projet ka ca n bolo a ka d'an ye ka ko caman kɛ an b'a ɲini ala fɛ fana ala ka nɔgɔya fana ka d'an ye ka ko caman baw kɛ pour que an bɛ se ka labɔ hali bi min tɛ Mali kɔnɔna ye an bɛ se ka taa fan wɛrɛw fɛ ka taa nafolo ɲini ka na k'an baw la hinɛ Armé yani an ka kuma kuncɛ question 3 bɛ ne bolo mun de man di Armé yɛrɛ ye dɔnkilida fanfɛla la bon min man di ye o ye janfa de ye parce que ni ne wele ɲɛnajɛ la ne b'a sɔrɔ ne b'a fɔ ko ne t'a ne m'a sɔrɔ n b'a fɔ n b'a sɔrɔ ni n tɛ min sɔrɔ dɔrɔn ne b'a fɔ ne t'a sɔrɔ k'a fɔ ko karisa n bɛ nin sɔrɔ a don selen k'i bɛ tila k'a tigi janfa k'a tigi jigila tigɛ bon ne t'olu fɛ n t'o fɛ tiɲɛ yɛrɛ la tɛ dɔnkilida kelen de ye baara ɲɔgɔnya yɛrɛ taabolo janfa man di maa si dɔw b'a kɛ o k'Ala k'an kisi janfankɛlaw ma amina yarabi amin Armé furula yan oui n furula muso kelen bɛ n bolo fɔlɔ den b'i bolo oui den bɛ n bolo kelen bɛ n bolo fɔlɔ quoi fɔlɔ e bɛna mun kɛ sa e bɛna mun kɛ sa o ye bɛna ta caman yɛrɛ a ma dafa fɔlɔ maa f'i ɲɛna n'i ye muso fila ta i ka du tɛ ɲɛ dɛ dan kelen ma ayiwa muso ganaw ko muso kelen tɛ kɛ cɛ gana kɔrɔ kandida don
muso kelen tɛ kɛ cɛ kana kɔrɔkɛ don n'o taara dugu la ka ban i b'i sigi fo ka na. D'accord Armé foli ka laban jumɛn de b'i bolo k'a lase i kanubagaw ni filɛlibagaw ma. Alhamdulillah min kanumɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tulo b'an na nin waati kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ ka émission in suit n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen Ala kana foyi k'an si la ko n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o ka n ka petini yɛrɛ fo n'o ye n ka jeliba ye a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na n y'a wele yɔrɔ yɔrɔ a sɔnna ka n jaabi ni ye kanu de ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo jelikɛ min n'a kuma yɔrɔ man jan mɔgɔ t'a dɔn n'a bɛna ko dɔ kɛ chaîne in sanfɛ parce que ale bolo ka teli kojugu a bɛ k'a bolo da poche kɔnɔ fɔlɔ dɛ. D'accord Armé i ka compte TikTok ani ka compte Facebook ani ka compte YouTube a bɛɛ ye tɔgɔ kelen in de ya. Ouais Zikiri Armé. Bɛɛ ye Zikiri Armé. Awɔ. Ok Armé i bɛ se k'i ka numéro bila i kanubaga minnu mago b'i la sumuw la ka t'u ka sumuw kɛ an'u ka fɔli i bɛ se k'i ka numéro bila. Ok. Ni aw ko tɛ problème t'a la. 70 encore. 70 deux fois. 16 17. 16 17. 70 70 70 70 16 17. 16 17. 70 70 16 17. 70 deux fois 16 17. Armé kanbaga minnu sigilen don a b'a ka numéro ta a b'a wele a bɛ se k'a ka sumu kɛ a bɛ denbafɔli kɛ a bɛ denkuni kɛ a b'a bɛɛ de kɛ. Donc a b'a wolo la mais ka wele ni kɔni o t'a la an ko bɔ a la. N yɛrɛ da bɛ n kɔnɔ. D'accord nin bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na n b'a ɲini an kanubagaw fɛ halisa a ka bɔ ka artistes soutenir nin kun ye Zikiri Armé an bolo bi Armé an bɛna kuncɛli kɛ ni Narena i ka Narena fasa kelen da anw. Ok mais seno cɛ n bɛ fɛ a ka sira di an ka foli lase n ka morikɛ ma. Problème t'a la. Ale ye n kanu kosɛbɛ Sauti nana ka sigi fo Banamba. Sira b'i bolo. Ale kɔsa in na n bɔra Banamba kuma dɔ la ne bɛ maloya ka taa ale fo de quoi wallahi n bɛ maloya ka taa fo parce que a bɛ bonya min kɛ n ye nafolo ti ne panique wallahi ne ye fantan de ye mais ni ye ne sɔn cogo dɔ la ne bɛ maloya Dugule nana kasi de Sauti nana kasi a balolen bɛ n ye Banamba a terikɛ ka denwolo kɛra kɔsani na Mohamed Senpara u ye nafolo caman di an taara ka taa fo a barika ye nafolo la sisan ijo mohrijo jubale ñokonte Sauti jubi celula jubale ñokonte celula mi ñokoñe enako Sauti jo korotomade Sauti jo bayrinde Sauti jo Dugulende Sauti jo mori keni dalilu mori keni alatanu mori keni ala kusuma nyeni fo Sauti ye ayene jikifa Sauti ye jikifa kurutumade Sauti mi jigilu barigada ankara mogode Sauti bele bele do yana nema ko la ilaha illallah Sauti yana nema Muhammad Rasulullah Sauti yana nema kanto ngatoroni de kuna Sauti njigi yafa tumamine tumi kashila Sauti nyajiche Banamba nena na bien Sauti jiki afa mi barikada nyene fo belebele nyana Dugule nana kaside nyene fo belebele Banamba korotomade nyene fo belebele nyana bayni de nyene fo belebele nyana mi bangana kasura fa doni mae na bangana kasura fa moriye Banamba kauma tiga wala nyofo Sauti nguku jilaja Banamba kaukana tiga wala bada nya baranga barikada Muhammadu nana kasi
Mamadu nana kasi aina so na fulu la ngo Mamadu nati na fulu ko ibulu mi baranga barikada sauti warje min flembulu la ala de adine ma ko arime ni de bulu la ka jiya yala nako Mamadu ma ngo saiba wala ifa e doni ma e banamba mi fe ka feno kay jiya mangena ne bi se ka min la kale muridu hunchela sauti nana kasi nabi jigi barikada Muhammad teriga sauti bafuruja sauti bidufuruja sauti Idrisa jaraka sauti abarika kanuna sauti mikanuma bedefo Shabana kanuma abuye kanuma dugule kanuma nena nabuye ankara moko de sauti bele do yana nema jara aiwa ni ne be dan sigi ke an emission na bi ama nyini an kan bago fe senge bali nyina balu alisa akata an chaîne YouTube kan akata abonné akata an emission na je bi odem so de kumbe micro la no Aminata Diko ye aleni Madina Diko donc en réalisation no kuye yaya bi ni me danser ke en émission na armée ame refo dante folimna ay wele ya wele jabi ya jarani ko duko d'accord dina foli kalama ke foli ngalaba mene bulo mi ala fo gala kira fo ale mu bi don sanma ba yirana na le juma ale bargalendo donc kan yere bamsu manfo sokoroba nyuma nga foli la suma ne ndogonu bela jele mu bela jele fo an munu sikendo no wati na ganfle malikono ar malikoga me foli bilebile bala si awere ma nawte ante ke foyi awde ba an su kuma be kasega courage do awna nga siga bara mi siga ke togom donc me foli bilebile bala su bela jele ma d'accord dina o jaraye amna funcheni armée ya dina jine fasado ta a funche 72 kumani mamanga ye mani mamanga nena sigi chane wovo 32 kumani mamanga walai mani mamanga nana sigi chane bobie bamitama chene manga chete tamanyamo chema tamanyamo wolo sumaye piano juru sumaya tamawele nabi kala chefari wele nabi tamawele nabi kala chefari wele nabi tamawele ami che tamawele nabi tamawele ni mehba mana matigi wele nabi tamawele ni arabi mami wata wele wani yanyana sigile jakuma wolo ka sahmone ha sahmone wolo fa sahmone wolo ba sahmone tamawele nabi kala chefari wele ay matama jalabi wele imatama nime sori wele Madina ja sori wele nime sori wele wodugo jula wele nime bore wele nime bore jahantama wele kala chefari ni jehumanga atama wele ngana mamina bamide nama tamba ayni wala sori de tamba mi wele boroja kasede tamba mi wele nabi tamba wele ali maje tamba wele nabi chama wele ali maje tamba wele
nya tamawele edonola amite kamawele edonola aina so nafula kana so sabu jamana bamide tamba damima koromando kuratifie abamawele nyana mamene na so tamakongalo dalbi ma jamana oni bamide na mama nyogonye oni soide tamama nyogonye oni gafura awade tamama nyonye nyene vo amije tamaye ayladia bamide tamba munka manti tanu vo jimaye suride tamba atohonga tamawele borojande tamba atohonga tamawele imade tamba atohonga tamawele nene amiga nyono misirafo asola bamide tamade sabula batoma che tamba jile gode ato nene ami nyono ondo ni piche makasi anyena ayiji ho fanye ayne yira wolo ba ola kane bolumine kadi balima huma uba ayiji afa arime aga anniversary la ka arime wele ala abade unga dem afoli la ka arime wele ala asabi yina je fefela akoka arime wele arime kana hunyana je mama manyumando ima alado mami manyumando ima kirado madine bare nyuma adamu bare nyuma alasani bare nyuma anabi jigi barikada ki barikada foso ki wolo foga jigi barikada ko chehata tamanyomo chema tamanyamo chehata tamanyomo nyani vota maya dono ali majeta maya ladia nyani vota maya lado ali majeta maya ladia tamaya ladia ali majeta maya ladia tamaya ladia ali majeta maya ladia babide tamba abalole meye kati dugu kologa ali majeta tamba nyani vota babide tamaya dono la alima tama maramo bino abolone menye kati dugu kologa abarika e batanta chamana mehma bolino he aye jigiyata arime jigima chiamulo maramo bino alima trawele muhammedi de alima trawele fatima de alima trawele asande ale de ne so sanu bilena bamide tamba kone kana kashi wure de jarake ma barikada sama jara de jarake barikada ka wure de srafola barikada kasiri lagare barikada ala mala kale mandi jugiye kumani mamanga mani mamanga nena sege jane novie solomani jaba solomani jaba la yiro jina jaba obi jaba fe usula nduma mi jaba fe obi jaba fe parisa nduma mi jaba fe obi jaba fe kaza nduma tigi esraba obi jaba fe usula nduma mi jaba fe obi jaba fe pari me kaza mi jaba fe solomani jaba aiwa solomani jaba amikina jaba madina kina jaba solomani jaba